amun sigi mani kuma ina ka nyamada Chérif la jabaran sofa ka fu ka wali mando au ka jam kan sariya bluno anyo fo ka sebo ka shenchama no ala sona an ta fa au ka do fili kono sariya na saraw fa ka an ma jam kan toya mamu museka alaje mamu museka lama ngara josola ka fo ko au be do fili kono anya la ko shi wata la nuna min yeboro serai wala na sara minu mando kembe ngani ajuga na saraw fa ka communiquer bla mali don tola ka fo bulu fen freta be moto la mablula anyi chibla ministry ma ministry fana wasado mali doni nyama bala wala sa ukana keneka kana masala ni nkwinga wala bi mali don tola masugandele kana keneka oye colonel Chaka Tanu inspecteur de douane chargé de contrôle au bureau de l'audit et du contrôle interne à la direction générale des douanes ana le binyo fait babu yere muye sigibna tamunka o de hakilaine le thème du jour vente aux enchères publiques des motos et véhicules à milieu douanier feri na fo feri mika saria kono kachugo dum ala mali douanier saria yere konana minye bulfen moto ani moblu moto ni moblu feri saria kono mimi wele ko vente aux enchères publiques madola ni doba saka foko o intérêt feri aka fam bisigi abna tawrika ni ala sona anu buanga jabaran nya febi kuma aka chala fe mama na jamkan na je wal maka lame itna do fling wono ble an se ko ne jamka sariya blon kono en tout cas Chérif la jabaran sola wala saka bo fli kono soni ni ala sona mi do anga babu kono wala samin aw anga fama chala soro bisigi kono ni ala sona foli ani wali mama ko akora awero am miski mama wati ka jam kan sariya blon laje ani do do bi wala min kana ka abika wajibi anga mali doyen mo bafu mi inspecteur général chakana mala Diallo directeur général de douane malien ama fo ka wali mando ayin la yini nga wati temalona ka fo ama fa ka masara ninga aw man la yini yubumay ka damanar kono do mo fili kono ubika bi digando kono ubika bi do ka jando kono kaseka o jannu tagabunye ni kuna foni jikon maye wala monsieur le directeur général ana foli no wal mano bisi ni ka do jekko do mali kono bako lel bismillah dana de dari ka kibla kala nterenka ma do ka fo yere sara do maganga nay ibe sara blon kono na bismillah jarani ani ciao ka baro ba alors conseil na mi to ka avis do ye kuna foni do ye bollo sanfe ko ni fen fere ni fen masina fere tabe misalla moto mobile wera ba so do fo ka numero do bla kaka war do sara ka be ni fere do ma ce kaka war do sara mi ka sabe ko aw garzana do ala ko mama be war sara ko be garzana do ala o be aw yere ka sianjuru la de ko ma do o be mari doya nyamo ko bato ko kuma do ta fo ministère yeda la alors au fait le Sénat il se comme fois anyana au cas mi vendre aux enchères publiques yere doya sara ko nana an ciya ka yin Allah ani aka wulili kana ni émission yi kene kan sabla abena ke siraye mi be famille si an la jeba ka mama inshallah u bo fi kono iya fo chugo mina abe wakati bo ma namarato do ni ma kalabanci do ubi sebam glam bu bla bololo sanfé ka ambalma wala donia ka foko fere de be douane ga sokono awako mamun be no lu ba fe ka bol fen nu soro uka wardo ci numéro dowla awa amina fawye fere be ga chugo di douane kono mine mun be anga buluka fere mundo abe foko foroba fere foroba sani fere de do a fere sienfe avec wantere de hokumu kono wantere muye milon de be milon munu ni obe bla mauka boloka mamunu ni oluba feka milon san awanu nana chara mimbala we maminga bota mana chani mintai milon be doma awani milon nunu be fere ambe mo la donia ambe communiquer o ke radio sirawla ani anga seban kono
minnu b'a yira k'a fɔ douane yɛrɛ bɛ yamaruya ta ka minɛnw feere an ka baara bɛ kɛ ten awa minɛn minnu bɛ feere o ye minɛnw ye an b'a fɔ minnu ma minnu saisilen don ani minɛnw bɛ yen fana minnu nana n'u ye wagati kɛ an ka bolo kan mɔgɔw mana ka na u ta ka taga n'u ye parce que an ka baara sira la mɔgɔw bɛ na ni minɛn ye douane kɔnɔ pour que u bɛ se ka droit ni taxes sara u bɛ taa n'u ka minɛnw ye nka jateminɛw la i bɛ taa sɔrɔ wagati dɔw la dɔw bɛ na ni minɛnw ye minɛnw bɛ mɛn an ka bolo kan awa sariya de b'a jira k'a fɔ ko n'a ye wagati kɛ an bɛ se ka o minɛnw proposer feereli sira kan donc o ye wantere feereli sira ye douane kɔnɔ minɛn minnu n'an b'a fɔ ma u saisilen don ani minɛn minnu n'u bɛ n'olu abandonnelen don o minɛn sugu fila o fila d'accord alors comme bɛ sariya bulon kɔnɔna na douane nasaraw fana nka i fana ye sariya dɔnbaga ye i n'a fɔ an y'a kunnafoni sɔrɔ cogo min na e bɛ se ka sariya sen jumɛnw fɔ minnu bɛ nin jɔyɔrɔma tintin k'a fɔ effectivement a baara in bɛ ka kɛ sariya kɔnɔna les bases juridiques awa ni i ko k'i bɛ mɔgɔw la faamuya o sira la an bɛ taa ni an ka sariya sɛbɛn in mun bɛ douane yɛrɛ yamaruya a ka baara kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko code de douane n'i y'o de ta i b'a ye k'a fɔ taabolo o taabolo bɛ minɛnw donni la ani minɛnw bɔli jamana kɔnɔ o de b'o la douane yɛrɛ sigilen don cogo di jamana kɔnɔ territoire kan douane wɛrɛ kan ka baara kɛ cogo di fanga jumɛn de b'u bolo donc n'an taara n'o taabolo ye an b'o o sariya sɛbɛnba code de douane ta o de taabolo dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko minɛn dɔw n'u nana douane kɔnɔ ni wagati dɔw sera k'a sɔrɔ u tigiw mana minɛn ninnu ta anw bɛ se ka o minɛnw feere donc n'i ye filɛli kɛ i b'a ye k'a fɔ sariya sen dɔ bɛ yen sariya sen 200 ani 90 ani 6 ka taa se sariya sen 303 ma olu de bɛ dépôt de douane kuma fɔ code kɔnɔ donc o sariya sen ninnu olu fana bɛ se ka fɛsɛ cogo di pour que baara in bɛ nɔgɔya a yiralen don k'a fɔ ministre min bɛ douane kunna n'o ye ministre des finances ye ale de fana kan ka sɛbɛn ta n'a b'o fɔ o ma ko arrêté donc o de bɛ siraw di ni minɛn minnu nana douane kɔnɔ n'o tigiw ye wagati kɛ u mana déclaration kɛ ou bien u ye déclaration kɛ wari ma sara an bɛ se k'o minɛnw bila feereli bolo kan o tɛmɛnen kɔ dɔw fana bɛ yen nɔ u tɛ na sira jɛlen fɛ an b'a fɔ olu ma ko fraude sira u bɛ don ni minɛnw ye siraw fɛ pour que ka douane munumunu awa an ka bɔliw la mɔgɔ caman y'a jateminɛ k'a fɔ an bɛ saisiw kɛ donc n'olu minɛnw fana sɔrɔla o fana taabolo o fana faranfasiyalen don code nin kɔnɔ sariya sen min fɛ o ye sariya sen 400 ani 7 ka taa se sariya sen 408 ma donc olu ye saisi ye ani confiscation n'an ye mun saisi pour que douane ka se k'a feere minɛn bɛ bɔ a tigi ka bolo de kan an bɛ yamaruya ɲini tribunal fɛ ni minɛn bɔra a ka bolo kan anw bɛ sɔrɔ k'a feere donc nin sira fila ninnu de b'a kɛ minɛnw ninnu an bɛ se k'u bila feereli la. d'accord i da sera fɛn dɔ ma sisan komi nin kɛnɛ in ka juges bɛ na yan tuma caman na i da sera tribunal la donc o tribunal tɛmɛsira in ye wajibi de y'a kɔnɔ wa. tribunal tɛmɛsira wajibi don yɔrɔ dɔw la parce que ni i ye mɔgɔ bolofɛn minɛ a la a tigi ma jɛn n'a ye aw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ jumɛn. tribunal don. a bɛ taa tribunal de fɛ yen awa douane bɛ na ni a ka daluya ye k'a fɔ nin minɛn in nin sɔrɔla nin sira fɛ awa a tigi ye sariya sɔsɔ juge de bɛ o lajɛ sɛbɛn minnu bɛ a bolo a bɛ se ka kɛ code de douane ye a bɛ se ka kɛ code de procédure est ce que tɛmɛsira minnu fɔra o tɛmɛsiraw batora donc o de y'a kɛ a bɛ taa se tribunal la. a diyara n ye hakili la i bɔra ka sariya sen yɛrɛ taamasiyɛnw bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna maa min bɛ k'a lajɛ minnu ye sariya baarakɛlaw ye bɛɛ y'i ka tɔmɔta tɔmɔ a kɔnɔna na an ye faamuyali caman sɔrɔ o kɔnɔna na mais sisan feerefɛn minnu bɛ bila sugu la i n'a fɔ wɛntɛrɛ la a bɔra k'a fɔ cogo min na a dan ye mɔbiliw ni moto ye wa walima minɛn wɛrɛw bɛ se ka ye a kɔnɔna na. i ka ɲininkali a diyara n ye parce que an bɛ min kan o ye mɔbiliw ni moto ye kosɛbɛ nka ka da olu kan minɛn caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka bila wantɛrɛ la
a bɛ se ka kɛ an ka dumunifɛnw ye a bɛ se ka kɛ sojɔminɛnw ye a bɛ se ka kɛ usine minɛnw ye a bɛ se ka kɛ an yɛrɛ labɛnni minɛnw a b'a fɔ min ma objet de luxe a bɛ se ka k'olu ye donc o minɛn fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni sariya ma mun kɔli feereli la douane kɔni n'a binna a ka bolo kan k'a fɔ ko feereli sira de don olu bɛ di feereli la. D'accord an y'o fana faamu hali n'a sɔrɔ an sigira bi bolifɛn ninnu kama kosɛbɛ mais i da sera ma maa caman minnu yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que hakilina min bɛ an ka nin jamukan kɔfɛ o de ye maa minnu t'a dɔn u kana bi jan kɔnɔ mɔgɔ ninnu bolo minnu fana b'a la ka kalabanciya ni an to ka karatu kɛ walasa ka bɔ ni kɔfɛ sirannen ye an b'a yira u la k'a fɔ an ɲɛ b'u la donc n'u fana mɛnna nin ko in bɛ ka fɔ cogo min na u fana an da u ka ten vraiment c'est vraiment pédagogique an ka laɲiniba dɔ ye o ye yan nɔ baara in minɛn minɛlen ka se k'a feere i da sera a tɛmɛsiraw ma ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna la mais laɲini jumɛn bɛ ko in yɛrɛ kɔfɛ ni wari a ko bɛ kɛ cogo di. Alors minɛn ninnu yarɔ n y'a f'i ye ni minɛnw nana douane kɔnɔ u tɛna toli kama o n'i taara minɛn ta ka na kɔfɛ i nana n'a ye jamana kɔnɔ i nana n'a ye i ka mago kama mais jamana fana ta ye min ye i b'o de sara pour que i bɛ taa n'a ye i ta yɔrɔ la donc minɛn ninnu mana feere a bɛ taa jamana ka kɛsu de kɔnɔ parce que minɛnw bɛ yen ma droit sara donc ni minɛn ma droit sara n'a feerela fɛngɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye o ye ka wari ladon jamana ka kɛsu kɔnɔ kosɛbɛ filanan ye mun ye anw yɛrɛ fana i bɛ taa sɔrɔ wagati dɔw la an ka bureau an'an ka cour kɔnɔnaw u falen don minɛnw na donc a bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ bɔ o minɛnw na an bɛ kɛnɛ sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye fana maa minnu n'u mago bɛ minɛnw na wantɛrɛ sira la ni min nana n'i ka bɔta cayara i fana bɛ ɲɛnaminɛ sɔrɔ i bɛ taga n'a ye donc nin kun ninnu la an bɛ fɛɛrɛ kɛ. a diyara n ye ɲɛkɔnɛnɛ an b'a ne yɛrɛ kun jɔrɔla ɲininkali caman bolo min dalen b'a la k'a fɔ an bɛ sɔn ka caman kɛ ɲininkali ninnu na sani an ka wuli ka bɔ kɛnɛ kan mais n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ i b'a sɔrɔ tigi bɛ kow la c'est pourquoi maa caman bɛ bi u ka jan kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ dalen ninnu kɔnɔna na maa ŋana jugutigiw an bɛ se k'a fɔ ten alors ka pereperelatigɛ di an ma bi jɔn bɛ a yamaruya feere in ka se ka kɛ n'o ye wɛntɛrɛ feere ye vente aux enchères publiques a yamaruya bɛ bɔ jɔn yɔrɔ autorité jumɛn yɔrɔ. wɛntɛrɛ feere bɛ bɔ dɔnniw yɛrɛ de yɔrɔ ne ye chef de bureau ye ne de bilalen don ka baara kɛ minɛnw bɛ na ne de ka bolo kan ne de bɛ n ka bureau cogoya dɔn ne de b'a dɔn minɛn minnu nana n'u ye waati min kɛ u bɛ yen nɔ mɔgɔ ma na minɛnw nɔfɛ ou bien ne ka baarakɛlaw n ka brigade u ye opération dɔ kɛ u ye minɛn dɔw sɔrɔ maaw bolo minnu tun b'a fɛ ka janfa kɛ u nana n'a ye donc ni ne y'o minɛnw sɔrɔ sariya y'a fɔ cogo min na ko n ka taa n'o sira ye n'o siraw batolen don ne de bɛ se ka a yamaruya k'a fɔ ni minɛn minnu filɛ nin waati kɔnɔ n bɛ ninnu feere o bɛ ne de ka bolo kan mais feere ninnu ni an bɛ saisi minnu kɛ a bɛ kɛ douane ɲɛmɔgɔba de tɔgɔ la parce que ale tɛ se ka se yɔrɔ bɛɛ la n'an bɛ baara kɛ an bɛ baara kɛ ale de tɔgɔ la donc maa min ni e ye bureau tigi ye an b'a fɔ o ma ko chef de bureau donc e de bɛ se ka yamaruya ta k'a fɔ ni minɛn minnu bɛ ne fɛ yen nɔ an bɛ ninnu bila wantɛrɛ la a bɛ kɛ ten. d'accord o yɔrɔ diyara n ye mais o bureau ninnu na est ce que bureau principal dama don walima bureau secondaire ninnu bɛ se ka feere kɛ par exemple anw ye kɔlɔnbakaw ye i b'a sɔrɔ Kajana bureau secondaire dɔ bɛ yen nɔ olu bɛ nin baara n'olu bɛ se ka nin baara kɛ an ka an jigi da kan k'a fɔ an b'an ɲɛmada fana ni maa minnu ye bɔra ni kɔfɛ sira ni n'u ka minɛnw minɛna n'a sɔrɔ bureau secondaire ninnu bɛ se ka vente aux enchères kɛ walima n'a sɔrɔ bureau principal dɔrɔn de b'a kɛ. u bɛ se k'a kɛ yamaruya b'u bolo douane sariya sira la u bɛ se ka wantɛrɛw kɛ u ye minɛn minnu saisi u bɛ se k'a feere. d'accord alors mais minɛn minnu feeretɔ u bɛna feere maa min ma yala maa dɔw bɛ suganti aw fɛ wa walima bɛɛ lajɛlen dama ka kan minɛn ninnu sɔrɔli la. n ka kuma daminɛ na n ye mun f'i ye n ko feere in foroba sanni feere don a dayɛlɛnnen de don maa o maa ni e b'a dɔn k'a fɔ nin fɛn minnu filɛ nin ye awa fɛn in a bɛ ne intéressé e bɛ se ka na feere in participer. d'accord mais o nali na aw bɛ wele la parce que an b'a fɛ k'an sɔnni sigiɲɔgɔn kan communiqué minnu bɛ da
an ye dasɔnsɔnni kɛ ka ɲininiw kɛ an y'a ye effectivement maa dɔw binna kɔnɔ jɔn ninnu bɛ jamana kɔfɛla la a bɛ ko ka wari kunfɔlɔ min sara bɛɛ b'a fɛ ka minɛn sɔrɔ da ɲɔgɔn na surtout n'a fɔra k'a bɛ bɔ bɛɛw ka bolo kan a b'a bisigiya k'a fɔ namara tɛ nin ko in na alors maa dɔw bɛ ka bin a kɔnɔ aw bɛna welewele minnu da san nɔ ko feere in bɛ yen wɛrɛ feere in bɛ yen ni min ka wari bɔta cayara min a bɛ d'o ma alors a bɛ kunnafoni tɛmɛ sira jumɛn fɛ walima a kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ walasa maaw k'a dɔn ni nin yɔrɔ in y'a fɔ walima ni kunnafoni bɔra nin yɔrɔ in na o kɔrɔ ko nin ye tiɲɛ ye an kana se bija an kana se ka bija in kɔnɔ mɔkɔlɛli feere ninnu sira la u bɛ latɛmɛ cogo di a fɔra ko publicité de bɛ kɛ ni feere bɛ kɛ awa publicité ninnu bɛ kɛ sira jumɛn fɛ sira fɔlɔ dɔ ye radio so ye an bɛ communiqué labɛn chef de bureau min bɛ feere kɛ a bɛ communiqué labɛn a kan ka passer siɲɛ hakɛya min kan min na a b'a sɛbɛn o la a b'a ci u b'a a lase jama ma journal dɔw fana bɛ yen an b'a fɔ ma les journaux d'annonce légale donc o presse kɔnɔ communiqué bɛ sɛbɛn ka ci olu fana ma o fana bɛ wele bila feere bɛ nin bureau kɔnɔ ani anw yɛrɛ fana an bɛ se ka communiqué an ka fɛngɛ communication siraw fɛ n'o ye douane ka site ye site officiel ani an ka page Facebook an bɛ se ka communiqué olu kan nka sira minnu bɛ teliya la minnu bɛ mɔgɔw lasɔrɔ o de ye radio ani an bɛ mun kɛ journaux maintenant bureau min bɛ feereli kɛ ni aw sera yen nɔ aw bɛ taa sɔrɔ affichage de fana bɛ yen communiqué min taara radio la min taara sɛbɛn kɔnɔ e bɛ taa sɔrɔ o fana gulonnen don o bɛ feere in kan a bɛ feere in kɔfɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw ladɔnniya donc nin siraw de b'a kɛ mɔgɔw kan ka se k'a dɔn feere bɛ yɔrɔ min na bureau min na donc o de ye sira officiel ye mais an ye mun ye kɔsa nin na ka taa bɔlɔlɔ sanfɛ ka papier dɔ sɛbɛn k'a bila ministre tɔgɔ la douane ɲɛmɔgɔba tɔgɔ la olu tɛ anw ka taabolo ye ministre ale ka ci ka ca douane ɲɛmɔgɔba fana ka ci ka ca k'a fɔ ko nin feere ninnu communiqué u bɛ taa olu kɛ u t'olu ka baara ye u b'a kɛ whatsapp fana na ko ka wari ci nin numéro la awa an tɛ baara kɛ whatsapp la donc an b'o fɔ k'o sɛbɛntiya mɔgɔw ye u k'a faamuya k'a fɔ ninnu ye sira ye u b'a fɛ ka mɔgɔw bi a kɔnɔ ka mɔgɔw bolofɛn gosi u la namaratɔw de don ani kalibanciw a diyara n ye mɔkɔlɛli nin fɔra bamanankan min na an kɔni an ye caman faamu a la an ye nin ko in faamu vraiment laɲiniba dɔ kun ye nin yɔrɔnin ye bɔra ka min fɔ maa maa bɛ k'an lamɛn sisan an ka radio so la n'o ye Sherifula FM ye 95.7 ani an ka télévision so la minnu bɛ k'an ja lajɛ maa caman bɛ k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na mais ni feere in bɛ kɛ feere in bɛ a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn la n'a fɔra ko feere in bɛ ye communiqué min bɛ radio la chef de bureau yɔrɔ min na jango mara yɔrɔ misala n'an y'a ta Kati kan walima n'an y'a ta Bamakɔ fɛn dɔ kan a ye communiqué kɛ radio dɔ la i y'a mɛn walima i y'a lajɛ journal kɔnɔna na comme journal ninnu publicité tɛ mɛn jamana ka fɛn caman bɛ tɛmɛ essor de fɛ voilà annonce caman bɛ tɛmɛ o fɛ i y'a ye o kɔnɔna na donc o kɔrɔ ye k'a fɔ sɛbɛntiya don walima douane yɛrɛ ka kunnafoni siraw fɛ n'o ye a ka site web ye walima a ka page Facebook officiel n'o lakodɔnnen don kosɛbɛ ko nin ye aw yɛrɛ ka baara ye n'i y'a mɛn o kan ni feere in bɛ taa kɛ sisan nɔ feere in bɛ taa kɛ direction générale la forcément walima bureau min y'a fɔ k'a bɛna feere in kɛ a bɛ feere in bɛ taa kɛ o bureau kɔnɔna na yen nɔ. alors o ɲininkali in na yarɔ an da sera communiqué ma mun bɛ feere lase mɔgɔw ma. tout à fait. n'i ye communiqué in lajɛ feere bɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛ communiqué kɔnɔ feere bɛ kɛ waati min na a bɛ communiqué in kɔnɔ. heure yɛrɛ fana b'a kɔnɔ. minɛnw kan ka lajɛ waati min na baara kɛ waati ka taa ni heure la ka taa bila ni heure la aw bɛ se ka minɛn ye nin yɔrɔ la o préciser len don a kɔnɔ. ça c'est important. ne ko nafa ka bon kosɛbɛ. donc a tɛ i b'a fɔ ko i ye fɛnkɛ sɛbɛn k'a bila mɔgɔw t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na parce que an ye maa minnu ka kuma fɔ sisan n'i y'u ka communiqué dɔw lajɛ o bɛ taa ta k'a fɔ ko douane ka entrepôt minnu bɛ jamana kɔnɔ entrepôt minnu bɛ jamana kɔnɔ o bɛ yɔrɔ jumɛn. yɔrɔ tɛ yɔrɔ t'u la. quartier t'a la dugu t'a la. voilà donc o ye namara yɔrɔ dɔ ye fɔlɔ wagati t'a la k'a jira k'a fɔ an bɛ taa minɛnw lajɛ est ce que minɛn minnu n'a mago b'o la olu de don wa minɛnw bɛ état jumɛn na wa o t'a kɔnɔ
donc ni an bɛ feere fɛn fɛn kɛ an b'o o farafasiya an ka communiqué o kɔnɔ awa n'i taara an ka minɛnw lajɛ minɛn minnu bɛ feere i tɛ dɔrɔmɛ sara waribɔ t'a la. olu b'a fɔ minnu bɛ a la tɛmɛ bɔlɔlɔ sira in fɛ binkannikɛla ninnu o b'a fɔ k'i bɛ wari de ci fɔlɔ. non an ka minɛnw bɛ visiter i tɛ foyi sara. i ɲɛ bɛ da minɛnw yɛrɛ kan. i ɲɛ bɛ da minɛnw kan i bɛ t'o lajɛ. hali mɔbili i da ɲɛ bɛ d'a kan. hali ni mɔbili de i bɛ t'o sɔrɔ n'u bɛ Kati guichet unique ka bolo kan i bɛ t'o sɔrɔ yen ou bien n'u bɛ région kɔnɔ bureau min bɛ mɔbili ninnu baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ olu ka cour kɔnɔ k'u bɛ ten nɔ de. dɔw yɛrɛ ɲɛ bɛ d'a kan sanni i k'a san. i yɛrɛ ɲɛ bɛ d'a kan sanni i k'a san donc n bɛ n profiter o yɔrɔ la k'a fɔ maa minnu n'u intéressé n'o feere la n'u ye nin communication ye u kana ten k'a fɔ k'u bɛ u bɔ a kan u k'u yɛrɛ kɔlɔsi parce que u kan ka minɛn ninnu ye ni maa min nana ko minɛn bɛ douane ka bolo kan k'a feere nin yɔrɔ la a ɲininka yɔrɔ jumɛn don a ɲini i ka taa i yɛrɛ ɲɛ k'a ye n'i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ ka gɛlɛn ma dɔnniyaso min ka surun i la se yen nɔ i ka ɲininkali kɛ ou bien i ka se douane yɛrɛ direction générale la i bɛ taa ɲininkali kɛ o de bɛ mɔgɔw bɔ fili la. d'accord rapidement an ka waati min na ka ban bolo ka bɔ mɔgɔ colonel ni feere in bɛ kɛ don na a don na feere don sera minɛnw filɛ nin ye maa minnu b'a fɛ ka sanni kɛ bɛɛ nana ɔ feere yɛrɛ bɛ kɛ cogo di danfara jumɛn bɛ ani an ka sugula sanu ni ɲɔgɔn cɛ. awa feere in i y'a fɛ cogo min na wantɛrɛ de don koyi minɛn filɛ awa maa minnu nana o bɛ minɛnw san donc an b'a fɔ ko jɛbɔ gologa i ta b'i kun i nana i b'a fɛ k'a san wari bɛ sɔrɔ o t'a la dɛ n bɛ taa ta ka na o t'a la donc i nana prix sigira ni téléphone an b'a fɔ ko bon nin ye 100 000 ye 20,000 dɔw nana o ko ko bon ko ale bɛ se ka 40,000 di dɔw ko k'a bɛ se ka 60,000 di o sanfɛ ni fɛn ma sɔrɔ min ko k'a bɛ se ka san 60,000 la a ma d'o ma parce que a bɛ fɔ ko au plus offrant maa min ka bɔta cayara ni bɛɛ ta ye awa o tigi a bɛ d'o de ma a ma kɛ ten nka ni a bɛ di fana awa k'a fɔ ko ne y'a ta ka taa n'a ye téléphone nin kɔrɔlen don o t'a la dɛ a bɛ d'i ma cogo min na i bɛ taa n'a ye ten nɔ de. toristigilama don. voilà i bɛ taa n'a ye ten. a sɔnna ka mɛnɛ o walima a ma sɔn ka mɛnɛ o. ɔ e kɔni y'a san e taara n'a ye donc k'a fɔ k'an bɛ garanti ko n y'a san nin bɔra la o t'a la dɛ. o t'a la. o t'a la o ye sariya dɔ ye a la. d'accord mon colonel baara in kɔnɔna na ni sarali bɛ kɛ wari in bɛ sara i y'a orange money ko in parce que maa min an b'a fɛ ka kunnafoni di ka maaw bɔ fili min na u ka fɛn bɛɛ ye paiement mobile ye de i k'a ci whatsapp a tɔgɔ ye i k'a ci paiement mobile ninnu fɛ i n'a fɔ wari bɛ ci maaw anw tɛ golo publicité tɛ mɛ orange money ni mouvement ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ se ka tɛmɛ téléphone sira fɛn o fɛn ko k'a tɛmɛ o fɛ alors mais aw ta nin don ne bɛ ka min fɔ nin dɔw kɔrɔ i bɛ wari de bɔ k'a di wala i bɛ chèque de kɛ k'a di sur place wa. awa a bɛ fɔ ko paiement au comptant donc o b'a yira k'a fɔ e nana awa minɛn a donna e garisɛgɛ la n bɛ taa so kɔnɔ o t'a la juru t'a la donc warijɛ i b'o di o bɛ minɛ chèque o bɛ se ka minɛ ni an dalen dɔ la k'a fɔ nin chèque in fɛn tɛ nin kɔfɛ an ta bɛ kɛ ten nka an t'a f'i ye ko bon orange money nin bila ka na o t'a la o tɛ an fɛ yen o t'anw ka feere sira. d'accord alors i da sera fɛn dɔ ma k'o perepere latigɛ k'o y'a sariya dɔ ye ni o de ye aw tɛ garanti di minɛn min bɛ san i ɲɛ b'a la e kɔni ɲɛ b'a ye e de bɛ ɲɛ bɔ a fɛ i b'a fɔ k'i bɛ nin fɛ n'a a donni garisɛgɛ la e ka wari bɔta cayara ni bɛɛ ta ye a minɛn bɛ d'e ma mɛ n'a ye minɛn ninnu di misali la i komi an bɛ bolifɛn ko kan mɔbili ni moto bisigi b'o kan kosɛbɛ carte grise bɛ di wa walima garanti sɛbɛn jumɛn bɛ d'a tigi ma min bɛ se ka kɛ sababu ye hali ani aw ka maa wɛrɛw tɛ bɛn mun b'a fɔ ko i ka fɛn ma di dɔ ye a bɛ taa a bɛ garanti jumɛn di o la. awa ni feere latigɛra k'a fɔ ko wari min fɔra i ye i y'o sara sɛbɛn fɔlɔ min bɛ dilan an b'a fɔ o ma ko PV de vente o ye procès verbal de vente mun b'a yira k'a fɔ feere in a latigɛra awa i ye wari min sara quittance bɛ dilan ka d'i ma a bɛ fɔ i ka na n'i ka pièce ye pour que ni carte grise bɛ dilan mobile in na ani ka plaque bɔ o procédure fana bɛ kɛ olu bɛ bɔ i tɔgɔ la donc n'i y'a ye a daminɛ fo a laban nɔgɔ t'a la donc o garantie kɔni o bɛ d'i ma
n b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ f'i ye mobili feere ninnu na yarɔ mobili dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ moteur kɔni o t'u la a nɛgɛkololaman don mais n'an bɛ feerew kɛ an b'o fana préciser i b'a fɔ ninnu mago bɛ nɛgɛkolo minnu na donc an b'a fɔ ye nin bolifɛn ninnu bɛ yen mais minnu bɛ yen n'o ye épave ye o fana bɛ sɛbɛn a la ani minnu bɛ yen n'olu bɛ boli o fana bɛ préciser donc an ka fɛɛrɛ bɛ ten. a diyara n ye makolonɛli bi waati kɔni a b'ala bolo ka ban pewu hakili la an mago bɛ kunnafoni min na k'o di mɔgɔw kana bi a kɔnɔ e da sɔrɔ o bɛɛ ma alors bi e bɛ welewelekan jumɛn bila k'a ɲɛsin alijamɔgɔw ma nin waati minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan baara in yɛrɛ tɛmɛkow la e ka ladilikan ye jumɛn k'a di bɛɛ ma makolonɛli. n bɛ mun f'u ye k'a fɔ bolifɛnko a ma nɔgɔn bɛɛ mago bɛ bolifɛn na jamana in kɔnɔ o de y'a kɛ ni nin sira ninnu nana mɔgɔ bɛ teliya nka feere sira la an bɛ mun f'u ye mɔgɔ tɛ se ka so san a senkan kama i bɛ so ye de k'a sɔrɔ k'a fɔ nin ye so ye i bɛ don a la donc u k'u kɔlɔsi maa minnu bɛ na ni nin nɔgɔya fɛngɛ sira ninnu ye u b'a fɛ ka tiɲɛni de ladon u kun donc il faut que toujours u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u hakili to u yɛrɛ ka nafolo la parce que nafolo tiɲɛ sira dɔ de en tout cas anw yɛrɛ minnu filɛ nin ye an fana b'a kan k'a ɲɛɲini maa minnu bɛ kɛ sababu ye ka an balimaw don fili la an ka baara sira la an bɛ sɛgɛsɛgɛliw la n'an ye maa fɛn fɛn sɔrɔ a sira la awa n'o ye mobili ko kuma mɛn yɔrɔ o yɔrɔ a b'a yɛrɛ ɲini a k'a dabila o de ka ɲi a ka b'a la a diyara n ye merci bien mon colonel n bɛ sigi a sera kuncɛyɔrɔ la o la o kɔnɔ ye mobili ko kuma mɛn k'a bɛ a yɛrɛ ɲini i k'i yɛrɛ ɲini o n'i k'i sen bɔ a la hakili la o de kɔni da ka di an bɛɛ lajɛlen na doyen an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ni sigikunkurunin na a kɛra sababu ye ka maaw bɔ ko in kalama kɛcogo ɲuman a tɛmɛsira ɲuman k'o dɔn an ka jamukan sariya bolo sigira nin kama i ye fɛn o fɛn fɔ i ye a n'a sariya tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɔ o la an bɛ segin ka minisiri fo le ministre d'État ministre de l'économie et des finances monsieur Aduseni Sanu an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an ka demande cira ale de ma a y'a latɛmɛ nin sira ninnu fɛ fo kana se yan nɔ o la douane ɲɛmaaba fana foli ni waleɲuman dɔn an b'a ta k'a ɲɛsin a ma min ye inspecteur général Cheikh Mamala Diallo n'alima la waati nataw la an n'a yɛrɛ na sigi dɔw kɛ baara ninnu tɛmɛsiraw kan ni ala ma baasi kɛ ne ni aw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan sariya bulon wɛrɛ kan whatsapp numéro bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲininkali wɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka jamukan wɛrɛ dayɛlɛ whatsapp numéro ne b'o to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna waati nataw la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan wɛrɛ kan sigi a kun latigɛra nin na bi ni o ye le thème du jour c'était la vente aux enchères publiques des motos et véhicules en milieu douanier maa wele colonel Chaka Tanou, inspecteur de douane, chargé de contrôle au bureau de l'audit et du contrôle interne à la direction générale de douane. On a le plus de fait bien. Après là, il faut le chama sur la conne. Voiture, on a un jamukan sariya bulon kɔnɔ na. Salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala barakatuh.